Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kɔ kan Boubacar ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan e dun la ka yɛlɛ i kun birilen kun tɛ yan n kun birilen i ti yan o n bɛ yan i bi yan dɛ e de mana retard la maa bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la i b'a sɔrɔ hakili tɛ ne hakili ma taa yɔrɔ ayiwa baasi foyi tɛ n'a ko tɛ Ala k'i ni hakili to ɲɔgɔn bolo amina yarabi Boubacar an sigira i k'a dɔn kunnafoni kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala boli kɛ Boubacar jamana kunnafoni a b'o de ko fɔ n'an farala ɲɔgɔn kan wajibi don maa damadɔ b'a la fo ka ye kɛnɛ kan min ye jatigɛlamaw ye ka taa se k'i ɲininka fiɲɛ tulukala ma fiɲɛ tulukala o bɛ Mamutu Surunin bolo min ye jaw ye Ahmed Jakite e ni ne fila bɛ ɲɔgɔn bolo o ye laadako ye Fatigolonba jɛ tɛ an bɛ ɲɔgɔn fɛ n bɛna ordre n b'a falen ah oui d'accord qu'est-ce que tu vas faire n bɛna kɛ semaine kɔnɔ an tɛ bɛn fiyewu n'i y'o kɛ moi je démissionne je m'en fous je démissionne i sɔnna sisan k'i ka chef ye wa ne ka chef ka kɛ ye non c'est à moi de prendre les décisions n'i y'o kɛ Bois de ko ne ma ko e ka chef de ye ne ye problème bɛ min e tɛ fɛ ka sɔn de ma il faut l'assumer fɛn radio in tigɛ dɛ taa Bois wele ka na a ka kuma vis-à-vis en direct a k'an fara ka bɔ ɲɔgɔn bon radio ni dayɛlɛlen b'i ka bureau kan ye daba bɛ ka kuma min fɔ na i ka na an départager na i ka an départager je suis toujours le chef l'unique chef et je resterai le chef tu n'es plus le chef i ka masaya tile binna mais non a banna o Boubacar maa mɛ ne don da in na koyi maa mɛ n don a la koyi anw tɔ ya jɔnni y'anw dɔn a la ne de ye don a la e fana ye fɛn dɔ ye ne na ka ne wele o ye tiɲɛ o kelen kɔni o ye tiɲɛ n'i ye min kɛ an ko jɔn k'a la cɛ ni nɛ ka di o y'a sɔrɔ Seydou ye n janfa n ko tiɲɛ yɛrɛ la a ye nin kɛra n na ni bɛ se ka ko kɛ cɛ dɔ i ta in ye tiɲɛ ye i bɛ se ko dɔ la o Mamutu n'i labɛnna wuli ka jɔ kɛ an k'a dasi a kan non ne ko bala cogo bɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Magosa Sambi Touré Dakabana Sambi ko bɛ dɔn bɛ Sambi min n'a bɛ ɲɛgɛnni na a ka ca Sambi 4 Sambi min fili man di Boubacar Sambi de ko i k'a dɔn min ye info matin kɔnɔna ye a boliko siɲɛ 7,900 ani siɲɛ 12 a ko ayiwa Asimi Goyita a ye kuma min kɛ Buguni ni maa min ka kɛ walima i bɛ kuma kɔrɔ dɔn i bɛ faamuyali kɛ a taa ku dama kun tɛ a wali cɔmu ko a kurubongari ye a ye kuma gɛlɛnw fɔ kuma minnu kan ka faamuya jamana denw fɛ a ye kuma jijalenw fɔ kuma min bɛ jamana kolo gɛlɛya a ye kuma minnu fɔ cɛya kuma don a kumana ni malidenw ka yamaruya ye Boubacar Asimi Goyita Buguni novembre tile 3 dankɔrɔba in i k'a dɔn maa kun tɛ ka da la nin miyankakɛ in yalima jasa a taamatɔ i b'a dɔn k'a fɔ ani a ta ye cɛ falen don Boubacar sabula min ni min kun fɔlen don Bamakɔ wa a cira ko ye Bamakɔ ko bannen don Bamakɔ minɛnen bɛ i k'a dɔn maa ti don maa ti bɔ Boubacar jamanakuntigi yɛrɛ ka bɔ Bamakɔ fo kilo 200 ani kɔ Boubacar i k'a dɔn o kɔni ye masaya da ye o ye danaya da ye Boubacar a b'a fɛ ka min jira jamanadenw na an ta y'an yɛrɛ ye Boubacar k'a dɔn kalo kan babali kan min ye jugu kuma ye Boubacar o kana maa si bɔ ayiwa i ka sira kan jamana in n'a ye Alahu Taala ja a b'a bɛɛ lajɛlen b'a tile kelen an bɛ min na Boubacar i k'a dɔn an yɛrɛ y'a sugandi ni ka tugu Ala kɔ k'a fɔ an bɛ nin de kɛ sabula maa o maa ni k'i ta bɛ k'i yɛrɛ ye maa o maa ni k'i ti don jɔnyana maa o maa ni k'i tɛ garibuya kɛ maa o maa ni k'i ti suli i ɲɔgɔn na ye jango min ye awa marabaajuguw ka hakilina ye cɛ o cɛ ko i ti don u ka da fɛ Boubacar k'a dɔn u bɛ nin de ta k'i sɛgɛrɛ siga t'a la Amini ka kalo damadɔ bɔ essence ko gɛlɛya tɛ Boubacar Asimi ko essence ko gɛlɛya ka dɔgɔ kuma min ani labɛn min bɛ senna ka ɲɛsin jamana ma essence ko gɛlɛya ka dɔgɔ essence ko ye dɔɔnin de ye nka an yɛrɛw man ka kɛ sababu ye Boubacar k'a dɔn jugu ka hakilina ni ka dɔ far'o kan Boubacar maa minnu b'a la n'u bi jaw ta Boubacar k'a dɔn hakili ɲuman na a bɛ se ka kɛ ayiwa o hakili ɲuman yɛrɛ bɛ taa k'e bolo kojugu ye moto 200 sira kun n'a kun kari ni
ni carré mo jojole do ñoo engrais fe ku baraka essence ñini Boubacar Sidiki e bi do fara ay wa jugu ka ay wa kanu bandiya de ka ko o fana ki boy Boubacar Sidiki ka do jamana do bala minu ngo ku ka dugude bele jele ka bo Mali kono o kuma Ebola de ban ve wa Boubacar Sidiki yalma mani bi jole de bi sawa Boubacar Sidiki ko ni ngo dama do ta ka laje abi famu ko do no ba do min do min ni min zigele do ñoo nga ka nyeshi Mali ma adoni be nga Boubacar Sidiki ka do tise sabula Mali de fam yali ke Boubacar Sidiki jamana inde la ka wuli ka joke ka daba wuli ke ni ka sura ateni boko Boubacar Sidiki ka do kuma fla kuma saba gela damado an wula ka du fa bela jele ke po ka feuti ka ta jamana ka soti nga minye Mali de Boubacar Sidiki bela jele sigile do ni ngele ya ina tabe bela jele ni sokadi bela jele wala wala lembe ni de kai an ga do faro ka Boubacar Sidiki sabula amboli dinga ko na manjable akuni ya ta ka laje Boubacar Sidiki ika do hali mana jado be do ba ke nyina jaka ma wala matulunga kama ma moto tugu jole nyo anda fe ma bidon joni chama nyo angulo Boubacar Sidiki ko ma minu mbo daba tulunga era kama de ibisingo o jawu folo la nie fa do fe nati Maroku iba France ka bolo o ba fo ye Mali ya Boubacar Sidiki akui do ni bele jele juwa pumai mi woni nye tiei ani mi ndone do asimu goita ka fola Mali de bi danga mina amine ka nyo anvamu amine ka nyo anda Boubacar Sidiki do ni kolo kala ko ani ni batara ko ni jita Mali de boy tu wala bli sabula on me mi no fe Boubacar Sidiki go danga jamana ka kandai on me mi no fe jamana nga ke kelinyi on me mi no fe jamana nga na siri mala bli on me mi no fe anyuru ya dabo mingama no e jamana kelinya ye ani jamana se min baye anga wakili dula hanna ya nja Boubacar Sidiki anga dobo anda yoro la na fate yoro talila Boubacar Sidiki ka do dobo la ko ya ni sa abana ko infamu na ne ra kile de ne ndi bo nga so da fe mbora radio la mbenga so ijo ni mi yan wele ba fo che anda blasin na ngumbe radio sira la ni nguye sebenye anye mi bo info matin kono so madala kuna funi ijo de mais Asim envoie un peu aduma akadoni na masa akadoni mundoni so wele bi ni kam aye ko nga dunu ni ya daman kan jale ye no mi nga re de maka gele ko jele bu ka dugula na yo fe yere ngonu no te wardi do abe o mo ko duru inyabula taw be yele mi sani gelaw di joni joni jogodi do ganana mbla kuma na ay ne denge o kwani o wulola wardi chela o fono ko ka bi karana kuma donda na ma deliga ga doro medu baraka udefiyo go fona yo jugo damle Bamako ya nuta no maboso de abora Maliki Jaw denga ko rawai tijani de awulu ni mbek min ni kay ko kabako fona le yo jugo daboya ano maboso de Bamako de ma yelema afo Maliki ndenge ko nayo tega magela damle ayo ya yara la amo ya auna de ala sogi sago mo tiya fo ay sago dige ala Karamo da wasu wani hannu yadda ka don disa bai sabab nuga mako suwar da Bamako o na kesa Maimuna Dumiya ni ya ga fasiriye ibola ga taji ko kuma mi mana sisa ni jamana kuntigi no transition nyama baye General Darme Assimi Goita a da donana ni ga nyafolige a tale buguni mara konnana an ga licomu o bolin dama dinga kurami no kurmo karli baro bulo dala ibaye ka fo ayi to o laselu seve ka bele jile hagli ni ga lakunu ni ya sebakoro laje o seve sai baye ka fo taji ko ndamna furo dama ga se bima ibaye ka fo abe ni ga dogo kun dama dobbo ko sa dai na ya ibaye ka fo fana mi ye jakulu doye o jakulu na be wele ko centre de coordination de gestion des crises an ga ma ko Segojek o Segojeki o nyama ya o tambe ka di an wata majoro fanga fanga blo nyama ma général de division Ablay M Maïga ministre de l'administration territoriale fanado et la décentralisation ni ya laje kunungo tarata nyoye dokela nyoye kela ka sabuke mi hagilno ya anga siganga kuma jamana abe danga dumena bele jile be akalama ka fotaji ko gelea o koni ode hefe soninga sigi feminga no fana bolay mobli bamunu be ni
ni taji kan ka don olu la n'u kan ka da dumunifɛnw doni ka segi an ka jamana seleke naani kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu fana sigi b'o kun kan ko kibaruya kan u ka ɲɛfɔli kɛ yalima da dumunifɛn minnu bɛ an ka jamana seleke naani kɔnɔ u hakɛw u bɛ da an ka numɛ na u bɛ labɔli kɛ wa walima majɛ bɛ fa numɛw bɛɛ dasila nin bɛɛ lajɛlen ma nka o senfɛ sa i b'a ye fana k'a fɔ hakilina kumaba dɔ fana ta la n'o ye décision ye n'a bɛ wele communiqué numéro 005 n'o taara Seko Jɛki a ɲɛmaaya bulon fɛ u y'a jira k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ t'u ka mobiliw jɔ an ka taji feere yɔrɔw la n'o ye station kɔnɔna ye o bɛɛ lajɛlen ka t'u ka mobiliw ta mobili jɔ o ye tiɲɛ ye lɛrɛ damadɔ nka tile kelen tile fila fo ka taa se min ye duwaku ye mobili bɛ ɲini k'o k'a jɔyɔrɔ la o min filɛ nin ye k'o taabolo k'a tɛ ɲɛ han o ti ɲɛ dɛ weleweleda kan kɔni t'a la ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin communiqué in kɔni kalalen kɔfɛ kunun ko ORTM n'o y'an ka jabarani fɔlɔ sanfɛla ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye a kɔnɔko ye a bɛ lawaleya maa o maa bɛ yen ko e de kɛn bɛ k'i ka mobili ni ka a fili an ka taji feere yɔrɔ kɔnɔna na n'o ye station ye o min y'an ka jamana kana tigilamaw ye olu na tɛ i ka mobili donni ka taa n'a ye fourrière la n'a sera fourrière la n'i taara nɔfɛ i kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ ani kan ka musaka min sera jamana ye o taabolo bɛɛ lajɛlen na ɲɛfɔ i ɲɛna fɛn tɛ tɛgɛ min kɔnɔ n'i y'o tunun min o laban o tɛ karili ye wa o ɲuman ye min ye bɛɛ lajɛlen k'i t'i ka mobiliw ta mobili minnu jɔ b'an ka station kɔnɔna na faaba kɔnɔna na yan a ha ka ja o taabolo kelen don an ka marabolo kɔnɔna na a bɛ kɛ sabu ye jamana kanako ka se ka o de dɔ bɛrɛ la o fana mana bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye mobili ninnu jɔli ye gudɔrɔn ninnu ma bon kosɛbɛ a fɛrɛlen tɛ ni mobili jɔra ka dɔɔnin ta a la maaninfin ka taa ni ka segin a bɛ dadigi kɛ o fana na mɔgɔw bɛ degun nin ko sɛbɛ sɛbɛminaya salo ka bɔ sɔrɔ de Bamakɔ kɔrɔ Mamina Dumbuya a ka fasiri don ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma sɔrɔ de Bamakɔ wula san 30 ni kɔ ɲɛgɛnni o tɛ bi la ko ye wagatiri i k'a dɔn gouvernement a b'a seko la ma o ma n'o da de bɛ tajiko nɔgɔyali la i ka baara bi s'a ma walima i ka hakilina bi s'a ma wagatiri k'a dɔn ɲinɛ tɛ kɛ maa si den kelen kɔ wa maa ti to kɔ bilen a jamana joli la o de la min ye fanga ɲɛmaa ye premier ministre i k'a dɔn général Ablaye Kwale a ye wele da ni ka ɲɛsin i k'a dɔn chauffeur ma minnu bɛ siraba kan ni ka kolonkolon su fara tile kan malidenw i k'a dɔn u kana dɛsɛ fɛnɛ a ko min ye nin wulikajɔ ye kɔrɔfɔ caman fɔra ŋunuŋunu caman bi sen na dɔw yɛrɛ tun ko syndicat des chauffeurs conducteurs routiers k'olu tun ye welewele dakɛ yɛrɛ k'u na ayiwa baara bila kɛ ka da degun ani hakilina minnu dalen don k'u sɛgɛrɛ a dogolen tɛ maa na Boubacar k'i k'a dɔn lettre min ni ministre de la fonction et du dialogue social i k'a dɔn lettre mun dir'o ma min bɔra secrétaire général de la confédération syndicale des travailleurs du Mali n'o ye CSM ye sabula i k'a dɔn olu n'u bɛ chauffeur n'u bɛ o cakɛda in de la min kɔni kun ye baara bila hakilina kun y'o fɔ premier ministre ko nin do waati ye nin t'a kuma ye o hakilina yɛrɛ fɔli jamana kɔnɔ bi o t'a kuma ye ka sababu kɛ mun ye gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo an bɛɛ lajɛlen de bɛ duba kelen kɔnɔ o tuma mun na ministrew bi wele ka na yan nafolotigiw bi wele ka na chauffeur ayiru bi wele ka ayi na an k'an sigi an ka kuma i k'a dɔn gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ yen min ni min bɛ se ka kɛ an ka jɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye o de ka fisa maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ Boubacar i k'a dɔn ko ni ngurunin ka fisa kuma kunkurunin ye sɛbɛnnikɛla ko nin min fɔra a chauffeur kɔni y'a dɔn jɔyɔrɔ b'u la jamana kɔnɔ sabula jamana faamabaw yɛrɛ olu k'u wele k'a fɔ a kana an ka segin ka kuma Boubacar i k'a dɔn nin ye ko sabatilenba ye min na Boubacar nin kan ka kɛ sababu ye chauffeur fana bolo u ka syndicat bɛɛ lajɛlen se ka wele chauffeur ni wala i k'a dɔn parenti ni ayiwa kale ala ka hinɛ jeli dawuda damala la chauffeur ni wala parenti ni kale passager ni buru a tɔgɔ di kɔmɔ ni janfa ale de bɛ passager ka wari minɛ ko mobili bɛna wuli k'a sɔrɔ mobili tɛ taa yɔrɔ si a tɛ komi Gima ni Michel ala ka hinɛ Michel la u ka joro da ne ko Michel f'i ka sa joro ko maa kan tɛ taa joro de k'a jɔyɔrɔ kɔni bɛ na o ko ne ko cɛnni ne ko a bɛ fɛ maa ma deli ka dimi kɔrɔ k'i minɛ k'i ɲɛ mugu di kari ale ye cɛ ka wari minɛ a bɛ fɛ ka ja de da la o fana bɛ k'ale marqué fa bɛɛ fɛ fo ka seliw kolokolo o ma ko fitiri wele bɔla ka wele sisan ko ma k'e ɲin tɛ seli la wa e nin tɛ seli la
Non, ça c'est des grands hommes qu'il faut jamais oublier dans la vie. Wallahi. Voilà dirigi. Sebenigala ko. Ah ko chauffeur ko ni nguma ingeru masahaba ye. Sablo ya jira ka fo jongwala. Mi nyenwa nyenye. E ko ay wasini nyera de te. Odo sindo awo. O una nwa nzoro. Ika do premier ministre ka chake dala nwa nye kero mi mesanga zo sabana na. Una nwa nzoro. Mi nye chauffeur ko ni nkumbe mbege sabuye. Chauffeur ka INPC ko ni feun. Awo. Ku ka ko bele jile basigi. Voilà. Ni ya a sugudman do yini ha. Chauffeur akana ta sigi a fara ko dajala de tracteur ni fe o ta ka mai de aita fo para be sika kunje mana erela choko mina de go no bala no bala ka befo aka befo aka INPS wo aka amoko wo ni abe mobile bori eru joli aka nga joro mi voilà ani bi wa lakana choko mi ni da aka pomo nga kata de ya fo bala ze woni blaje gendarme ya kenya na dara go popa pop ma dinya na bode me ka garda ide adu abila ma ako ma o ma na bo wele tribunal la aywa adu asoma de nyi ma esra na misra nge uma je wele ya bimado abula ka tabi do ke ka ya fadile no ngo fota waturi fasiri ba ko ako gela min de mano ni fomba che o iya do mama nyuno ko fomba ere ko de aya bolo da akwai ninga ala sago do yo kwa le defilila ako ni ri ngo inda manda ta kala je anga na nyo nege waturi ka do chauffeur joro bade bula jamana jolina mina ngo mina na bi bo nye jamana warala aduni be nunu de kiedo o ka de maya nu ka kole balo bala boka sirkinga uni bi nyani ni senge minge afanga kabu wasiriki ka do tajuko gela mi vleni na baraka gela ka gela o yara to sa mi ne kan galo da nyona nu ma fo chauffeur do e ay wataji shua ana fo paranti do e bidon vla boala o ni ngo minu vleni boka siriki ni bele gele na keke wale sabla ko se na chauffeur do kum minana ka do ngana mu kadiri kono o tian do ngalo ni bele gele bita basakiliji premier ministre ko ni nyaajira boka siriki ale bi mali kono bi ale be premier ministre la wa biya mali de bayi wa chauffeur anu bi nyu anyi sini na ala jere nai ni ngunya sebenyi anye mi mbo so de bamako kono e bamako wula Buamar Sirigi, Mbala Chogobedi. Karamo da watu wana niente ka doni sebam no kama ko l'indicateur jure nouveau. L'indicateur jure nouveau. Igra ke dumya ni aka fasiriye. Igra ki ko jongo ala dangani kete sa. Bo mi kunungo tarata e Novembre kalo tile nani san 2025. Seben goni atega no blala les partants volontaires à la retraite. Munu ngoni be sa be ni ga sambi sababobi. Jongo ala okoni mbulu dambu kunjela ni ka kule. Ubala ku ka hage ni ka onyini ka nyeshi jamana ma ya seba koro laje ni kunungo tarata abeke domina beto manevu haglila fasriba ka fola l'indicateur jiro nouveau kono no yakuba edumi yaye yakuba ko kenai akun sewale do akun dawlati yale do ka sabuge anga ministre so mina nyeshi manga forba chama ani kuma yoya ka sega do jamana deklin la bela jile ni nyanje docteur Fasun Kulubali otume kena kono no ministre kata se mi yera terige no aluseni sanu war bontigi bobo ke pasa ministre de l'économie et des finances na war ko fa dala na le be milliard fo fa to ka damuga afara tu bekena kon nana foka ta se mi o manao fo afrika dai mu wati no aluzeni bi wardo ko warde kadai okay aluzeni sanu akume kera kon nana kata se anga jamana baragalo ka lafzal to jegulu ba no union nationale des travailleurs jumali anga ma ko UNTM yakuba katle o fana tume kera kon nana wasa sabami na be tege no bla coordination des associations des partants volontaires à la retraite o luga jekulu ba anini kulu sabani nyanje nunu bele jele de kala sere sa wasa mi anofolo koy ako bela jile ka se ka nyonzoro ka koni yere ibaye ka fo février kalo de tile duru san 2021 ibaye ka fo mi UNTM ye ka ta se conseil national de patronat jumali ma ko CNB mu olu ko ni ngunzigi na ni ka hagli jaga boke o hagli jaga bo kunjatola mi yo projet verbal do no gafe do o sebe ko rodlana ko fana tege no bla ma be se ka fo ni bela jile ndama da farale nyanga abena ga sabuye mamunu no lugutara retraite la
la k'a sɔrɔ u ka laɲiniw kun tɛ n'an ko ma ko les partants volontaires à la retraite kabi san 1987 ka taa se san 1993 ma a kɛra o furancɛw de kɔnɔna na maa o maa bɛ yen n'olu kɔni tɛgɛ bɔla baara la k'u lasigi sɛgɛlafiyɛbɔ hukumu n'a kadara kɔnɔna na nin bɛɛ lajɛlen kɔni nin maa kama in bɛna taa ni ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma o ni tɔrɔmɔɲɔ min ka kan o bɛna taa ni ka di u ma maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni ye nin kɛlɛ kɛ fo ka taa se a bidon in ma n'o ye kununko sɛbɛn tɛgɛnɔbilali ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ni nisɔndiya tun bɛ ɲɔgɔn na nka u ye sɛgɛ caman fana y'u ɲɛna maakɔrɔ caman bɛ yen cɛ fara muso kan olu bɛ u ye kɛlɛ in daminɛ kɛlɛ in laban maa caman bɛ olu fatula bi u kɔw kɔni wele bɛ bila kɔw de ma sa minnu y'u tiɲɛ tabagaw ye min ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ k'a nafolodi daminɛna o tiɲɛ tabagaw olu de bɛ wele cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ u ka se ka na u ka maa fatule o min n'o tun bɛ partant volontaire à la retraite la n'o ye sɛgɛlafiɲɛbɔ waajibilama ye o ka se ka na u ka nafolo ni k'a minɛ ka taa n'a ye du kɔnɔ maanifin bɛɛ duden tɔw olu ka se ka bɔ u nɔ ma n'i y'a ko ta ka lajɛ Higiraki Dunbiya y'a jira sa k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye baara min bɔlen filɛ ka kɛ nin ye u fɛ nin bɛna kɛ sabu ye maakɔrɔ ninnu bɛ dugawu min don fanga in ye fanga in tɔ a na sinsin ka taa fɛ nin ko ye sɛbɛn Suraminaya Salo ka bɔ l'indicateur du niveau kɔnɔ Yakuba Dunbiya a ka fasiri don Bakasidiki n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le niveau réveil Bakasidiki k'a dɔn sɛbɛnkura in i k'a dɔn bi ko m'a bila bɔli la sabula nin y'a boli ko siɲɛ 400 ani siɲɛ 3 ye maa min y'a sɛbɛn Bakasidiki a tɔgɔ de ko Yusufu Kɔnare Yusufu ko Bakasidiki i k'a dɔn ayiwa mɔgɔw man kan Bakasidiki k'a dɔn gɛlɛya kɔnɔ maa b'i ɲini jugu dɔn Irisi jamana kun ye layidu di Mali ma a ka nin tajuko gɛlɛya ye a y'a hakili sigi malidenw nin ye waati ye Bakasidiki sabula u y'a jira an ka jamana na k'a fɔ u na wuli ka jɔ kɛ taji yɛrɛ donnini a tɛna na gudɔrɔn fɛ bilen koyi Bakasidiki k'a dɔn avion belebele wulubanadenw k'u sɔsɔ taji la k'a donni ka bɔ Irisi jamana na ka n'a suru Mali kɔnɔ essence laban bi o an bɛ bateau boli a kan o Irisi olu bɛ bɔla yɔrɔ min olu ma bateau boli a kan aw minnu bɛ ka kunbɛn aw na bateau boli a kan u b'a donni de ka n'a bɔn dɔrɔn k'a donni ka n'a bɔ an laban an tɛ bateau boli a kan sabali walayi Allah sinon kunun ko pankulu belebele wulubana dɔ kɔni tunna ye tɛna nin ye de an ka taa n ko maa sigilen so a tɔgɔ de commune 1 na yan fo dugukolo ko gigigi ne ko avion belebele jiginna koyi a barika mankan dɔɔnin bɔra a la o a barika ayiwa minnu kun bɛ Senu olu bɛɛ y'a mankan ayi aéroport maaw aéroport maaw ɲɛ tɛ bɔ a la sa e fana hinɛ na sa Tungara Allah Bakasidiki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn a ni gɛlɛya daminɛ n y'a f'i ye cogo min ni ni jugu bi dɔn Mali ka nin kɛcogo gɛlɛya in Bakasidiki k'a dɔn bɛnbɛnbɛn don janfanjuguba Bakasidiki nka i k'a dɔn ayiwa ni janfa kun ye nin ye an bɔra koyi Irisi kun ye layidu di sabula u y'a jira k'a fɔ ne tajiko don o kɔni de b'olu fɛ yen u t'a dɔn u b'a kɛ min ye ni hakili b'a la o kɔrɔkɔrɔ tile 24 san 2025 tɛmɛnen Irisi jamana i k'a dɔn u ka jamana ɲɛmaa ye ciden bila ka na min ye Alexis Awakoy Kolo ale de ye directeur des relations internationales direction panafricaine de la Russie Bakasidiki a nanen i k'a dɔn ani Sanu min ye Bɔbɔkɛbilen komi ale de ye nafolo ministre o ye ɲɔgɔn ye a ko Sanu ma i k'a dɔn n dira min y'a ka tajiko gɛlɛ n'a mankan ye anw y'a mɛn an bi taji an b'a pa diɲɛ de kunna kabanɔgɔ fɛ ni ka n'a suru Mali kɔnɔ Bakasidiki nin kuma in fɔ Sanu ye i k'a dɔn Bɔbɔkɛbilen f'a bi yɛrɛ a ye cɛ tɛgɛ ta yɔrɔ bɛɛ u taara Asimu fɛ yen u y'a jira jamana masakɛ la k'a fɔ Irisi jamana u bi se min ye essence ye Bakasidiki k'a dɔn a tɔni 1000 ani 600 fo ka taa bila tɔni 200 la Bakasidiki k'a dɔn u bɛ se k'o donni avion kɔnɔ ni ka n'a suru avion wulubanaw na sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ a dɔnna k'a fɔ gɛlɛya in a tɔ man jan bilen a ko an bɛ donni minɛ ko bi Bakasidiki k'a dɔn e ko kununko Irisi jamana
jamana mɔgɔw u m'a dabɔ de a daminɛ na sabula min ye avion citerne avion minnu bɛ taji doni i k'a dɔn awɔ tɔni 100 ani tɔni 18 wagati k'i k'a dɔn carburant na u y'o doni ka na tɔni 100 ni 18 tɔni 100 ni 18 litiri wagati k'i k'a dɔn hali n'a sɔrɔ o tɛ bɔliba kɛ nka daminɛ in de ka gɛlɛn wagati sabula n y'a fɔ n bɛ nin kɛ i k'a dɔn i y'a daminɛ kaban wagati k'i k'a dɔn maanifin wasara sɛbɛnnikɛla ko maa o maa bɛ baara kɛ awɔ pankuruji kɛnɛ na kunun ko ni avion belebeleba de ye wagati n'i y'a fɛnfɛlen k'a dɔn k'a fɔ taji de bɛ nin kɔnɔ nin bi pansa ni dugu cɛ i n'a dɔn k'a fɔ reçu ye cɛ ye wagati k'i k'a dɔn ni hakili b'a la kabini mɛ kalo tile 18 san 2022 nin donnama in kama ministre des affaires étrangères coopération internationale Ablaye Diop ka taa se ministre ayiwa o ni ministre caman de taara Moscou o kɛra an ka taama kun fɔlɔ ye ka taa reçu kuma ɲɔgɔn a don ministre des transports des infrastructures madame Dambele Madina Sisɔgɔ ministre des mines de l'énergie et de l'eau Lamini Seydou Traoré a donnama in kama wagati k'i ani Alfuseni Sanu olu de taara reçu kuma ɲɔgɔn a fɔlɔ la kabini o don reçu ye layidu ta k'a fɔ Mali kɔnɔ u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ wagati k'i k'a dɔn k'an dɛmɛ gɛlɛya ni gɛlɛya min bɛ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min o de kɔfɛ ayiwa i k'a dɔn ministre reçu yɛrɛ ka vice premier ministre n'o ye Alexandre Novak o yɛrɛ nana Mali la Novak kalo tile 28 san 2024 parce que kabini o kɔni kɛra sa i k'a dɔn ayiwa da yɛlɛla taa ka segin ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya wagati kɛ nin kɔni dɔ de bɛ fara a kan don o don Mali ni Russie jamana cɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouveau réveil kɔnɔ a ka bi bɔli karamɔgɔ dama tugura nouveau réveil an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sama bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le républicain worodugu jɛko ani foroba ɲaada i ka da o ma dɛ a ka ɲi e de b'a fɛ k'a tɔ fɔ a ka ɲi parce que kaba ne ma kuma jugu fɔ a to ne ka taa ni kuma ye ayiwa min ye Majasa Kaba Jakite cɛbilen taara bɛ ka journal don ala ka hinɛ ala ne ko ne ma nin fɔ a bɛ mun k'i la de non c'est pour montrer cɛbilen c'est un panafricaniste c'est un journaliste de renommée parce que c'est lui qui a créé ce journal o don Mali kɔnɔ a journal privé kun man jan dɛ o de la n b'a fɛ k'a f'i ye o tɛ ne b'e dɔn bɛɛ n'i taara bɛ kɔrɔkɛ don ne b'e dɔn ayiwa naam min ye le républicain ye Majasa Kaba Jakite ni y'a ka fasiri ye a ko jamana in n'o y'an ka faaba ye faso Maliba faaba Bamakɔ Bamani 3 i b'a ye k'a fɔ labɛn belebele o kɔni baaraw nun donnen don o labɛnw bɛ sabati ka bɛn ni décembre kalo nata tile 2 ka taa se a tile 4 ma san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye forum d'investissement ye n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkuluba min bɛ yen n'a bɛ wele ko organisation de la coopération islamique an k'a ma ko OCI farafinna gungana na olu ni faso Maliba de kɛn bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma waasa min ye nin kunbɛn belebele ye a nun ka se ka don a bɛ kɛ sabu ye jamana minnu n'olu bɛ wele maa min hakɛ ni sigi kɛn bɛ k'o kɔnɔ n'o ye participants ye maa 700 n'o fana bɔla yen hakilinajigi i b'a ye k'a fɔ min ye nin jɛkulu ye a ka se ka sigi sen kan a sigila sen kan kabi san 1969 k'a minɛ o don min ye jamana 57 ye olu de bɛ a kɔnɔna na o jamana 57 fana cɛricɛrilen don min ye continent 4 a yɛrilen bɛ o 4 de ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a minɛ a sigidon la ka na se bi ma kunbɛ caman fana kɛla wa n'i y'a lajɛ fana min ye banki min ni bolomadan kɛn bɛ o ma o de ye banque islamique de développement n'an k'a ma ko BID o BID ni fo ka taa se centre islamique ma pour le développement du commerce an k'a ma ko CIDC ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni n'i y'a lajɛ a sigi fɔra dama kana se bi ma jamana minnu n'olu kɛlen bɛ k'a doniba y'u u kunna walima k'a doni ta u kɔ la n'u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina o dɔ ye makan jamana ye n'o Arabi Saoudite ye ka taa se Émirats Arabes Unis ma fo ka taa se Qatar ni Turki ma Pakistan ani Iran ninnu de kɔni ye samase ye nin tɔn belebele in kɔnɔna na n'a fɔra ko olu bɛna kunbɛn ni ka ono sigi anw ka faaba kɔnɔ k'a bɛn décembre kalo nata tile 2 ka taa se a tile 4 ma san 2025 min bɛ se ka kɛ sabu ye maa min bɛ yen n'o ye diɲɛ magobatigiw ye n'o
n'o ye investisseurs ye u ka na ka se ka u ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya o kuma ɲɔgɔnyali senfɛ a ka wolo fɛn na fɛn min bɛ se ka kɛ nafa ye faso Maliba ma seleke 4 maa minnu sigi b'a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a tɔnɔ ma n'i y'a sibakɔrɔ lajɛ Ablaye Diop jɔnko a la kɛnɛ in tɛna fɔ a kɔ a bɛna se kɛnɛ kɔnɔna na min bɛna kɛ sabu ye jamana an b'a la ka fɛn min laɲini n'o de ye lafiyada ye jamana ka se ka a bolofara caya sɔrɔ bunakun sanfɛla la nin kunbɛ in n'an b'a wele ko forum d'investissement de l'OCI o bɛ na kɛ sabu ye ni k'a bɔlɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ banba nin ko hali fɛn y'a salo ka bɔ le républicain kɔrɔ Majiasa Kaba Jakite a ka fasire don Bakari i tɔn ka tezara premier min an bɛ segin ka na o bɛɛ bɛ Alma ni ma te furu kumakan tɛ bɔ Zara Bakari ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 300 siɲɛ 22 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko Musa Bilali Siribe Sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn Bakari i k'a dɔn SOMAGEP an bɛ donni minɛ ko bi hakilina kɔni sɔrɔlu fɛ u kan ka ji min di hadamadenw ma ni ka dɔ fara a bonya a n'a ɲɛ kan o ka ɲi Bakari Bamakɔ mɔgɔ bɛ ji la Bamakɔ ɲɔgɔn na dugu belebele Bakari tiɲɛ don jiko ka gɛlɛn fa dɔw bɛ yen zani gelegele don yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ a tɛ sɔrɔ nka se baara min daminɛna Bakari k'a dɔn ji bondoba o ko min ma kibu min ye milimètre cube ba 25 Bakari k'a dɔn o de farala kan sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kununko ye min ye minisiri min bɛ énergie ani ji kunna Bakari Janɛ o don Bakari Janɛ i k'a dɔn ani énergie ani SOMAGEP directrice générale muso don wa e ma muso in tan don ya k'a to SEMAPI ɲɛmaaya la wa yan'a bɛ nommé ka kɛ SOMAGEP directrice bon i ye nin yan oui mais ale dun bɛ ne wele e bɛ wele cogo di e jɔyɔrɔ jumɛn bɛ yen bon don min n'i ye tɛgɛ da ɲɛ kan sa wa ou bien c'est comment don min n'u y'a ka kumajugu fɔ n'u y'o fana fɔ u sɔrɔ k'i wele daba kɔni voilà o don ko ye nin fɔ anw ma ka sɔrɔ ne yɛrɛ hakili t'o la ko n y'a tanu bon tu as vu le problème bon o de la mɔgɔw k'anw yɛrɛ sukoro ye n t'i dɔn walahi ne delila ka ni muso in danu yan ka sɔrɔ n t'a dɔn ayiwa baasi tɛ a tɔgɔ Dukɔrɔmɛ muso a cogoya sɛbɛnlen b'a la yo Bokum a cɛ de ye Bokum ye ale yɛrɛ tɔgɔ ye Fatumata Sirakata Tarawele Bakari ani ayiwa baarakɛla ɲɛmaa caman u dara ɲɔgɔn kan baara ni baara min bɛ sen na SOMAGEP to a la ni ka taa baara ninnu lajɛ a kɛra nisɔndiya ye sabula n'i y'a ta k'a lajɛ dɔ fara la ayiwa ji bondo ani a ɲɛ kan sabula don o don Bamakɔ mɔgɔ bɛ ji hakɛ min na Bakari Sidiki ni fɛn ma fara ka fɛn ma bɔ a la o jate de minɛna o de la wulikajɔw nana boloda Bakari Sidiki i k'a dɔn ji sigiyɔrɔ a bɛɛ ayiwa furakɛ yɔrɔ min ni ka banamisɛnninw ni fɛn o fɛn n'o ye fɛn jɛjugu ye k'o bɔ ji la ji ɲuman ka se ka sɔrɔ u taar'u kun da o bɛɛ lajɛlen kan k'u lajɛ sɛbɛnnikɛla ko Amudalayi baara minnu bɛ sen na u taar'u lajɛ réseau de distribution yɛrɛ min bɛ sen na Bakari Sidiki yarɔ kɔsa in na n'i ye kɔlɔsili kɛ i b'a ye k'a fɔ Bamakɔ kin caman bɛ yen tuyowulubanaw belebeleba de ninnu u fara k'olu don dugukolo jukɔrɔ i k'a dɔn SOMAGEP nɔ don min ye Ibrahima Gindo ye ale min bɛ ayiwa SOMAGEP ka ji yɛrɛ saradali kunna a y'a jira k'a fɔ nin baara minnu daminɛna a bɛ waati bɔ Gindo in dɛ n'i ye fiti ye yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ service numéro min wele ale de y'o ɲɛmaa ye ne ko e ye sage kɛ yan o fana y'a ɲininkali sugu jumɛn ye mais i bi maa bɛɛ dɔn ye o n delila k'a fɔ i ɲɛna yan ko n delila ka kuma Daramani tun bɛ yen waati min na ɲɛmaaya la Dara ko n'an ye fiti an k'a fɔ n ko monsieur le directeur n se ka o fɔli la koyi i bɛ maaw wele ko fiti bɛ nin yɔrɔ in na kalo 1 kalo 2 maa tɛ na ne tun t'a dɔn k'ale de ye o service ɲɛmaa ye o kɔfɛ a ye o ka chargé com de ɲininka ko ma ko nin bɛ baara kɛ min sɔrɔ k'i kanto a ma ko nin ye journaliste de ye ko k'a ka ko ma ɲi han parce que ne y'o kuma min fɔ directeur ɲɛna directeur bɛ maa gɛnko la min t'o ye o de y'a to n y'a dɔn n ma ɲinɛ a kɔ tugun o de la i y'a dɔn i ma ɲinɛ a kɔ e y'o fɔ Dara jɔlen ɲɛna o tuma ne da bɛ nin bɛ tɛ dɔn mais tu es bien rentré à la SOMAGEP i don cogo ɲɛ ne de ta bɛ fɔ o bɛɛ n'i ta ni i don cogo ɲɛna mais je suis à ton image ayiwa i ka Gindo o tuma ne y'a nommé sa o
chômage i ka gindo ni woni yɛra yɔrɔ min na min bi wele a y'a jira k'a fɔ baara wulubana minnu bɛ sen na kɔsa in na Bamakɔ fan caman na mɔɔ bɔra a kalama tuyauba minnu bɛ don nin bɛɛ ka dɔ fara ji fanga kan n'o tɛ u yɛrɛ b'a dɔn ji fanga kun ka dɔgɔ Bɔgasiriki n'i ye chômage ta k'a lajɛ i k'a dɔn hakilina minnu n'o kan ka fara ɲɔgɔn kan walasa i k'a dɔn dugubakɔnɔmaa u kana dɛsɛ jiko la a k'o dabali tigɛlen don gɛlɛyaw caman de dalen don ɲɔgɔn kan nka a bɛ bɔ a da fɛ kɔsa in na u ye wulikajɔ kura minnu kɛ an'u ye baara kura minnu boloda u sigilen don n'a ye k'a fɔ jɔ kɔ a la ayiwa jiko laban a bɛ sɔn ka nɔgɔya kosɛbɛ nka kɔsa in na fana tajiko gɛlɛya min filɛ nin ye Bɔgasiriki k'a dɔn o fana kɛra sababu ye ka gɛlɛyamisɛnninw don a la sabula ji bɛ sumaya walima a bɛ tigɛ yɔrɔ dɔw la mɔɔw k'a faamu o t'u seko ye o ye ayiwa tajiko ye gurupu minnu bɛ ji sama ka bɔ dugukolo jukɔrɔ Bɔgasiriki k'a dɔn ni taji t'u la i y'a dɔn kɔni u na jɔ nka min kɔni ye nin baara kura min daminɛnen filɛ min ye ayiwa mètre cube 25,5 Bɔgasiriki k'a dɔn o de kɔni bɛ salo ka fara kɔrɔlen kan a ko n'o kɔni kɛra u dalen don a la jiko gɛlɛya tɛna o yɛrɛ fana k'i bɔ yen chômage u taara kɔlɔnba dɔw se yen Bɔgasiriki k'a dɔn kɔlɔn minnu n'o ji fana o bɛna fara baji saniyalen min ta kan Bɔgasiriki k'a dɔn u ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin camancɛ fanga ɲɛmaa ma sabula Asimi Goyita k'ale k'a don don o don a yɛrɛ de b'u wele koyi Bamakɔkaw kɔri ji ma dɛsɛ u la Bɔgasiriki a f'i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ ko bɛ bɛɛ lajɛlen sɛbɛn na nin kun ye sɛbɛn ye a ye min bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la l'indépendant ka fara fasarijɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Tɔgɔ Tunkara n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau a baara ta min ye Maɲina ye n'a ɲɛ ma ɲini ko jɔn de b'a la ka to ka taama maaninfinw ka malo selen foro belebele dalen ka taa tasuma don a la Maɲina an kɛ Maɲina nin ko in u ka kuma na wakulɔninw to ka kɛ nin tɛ wakulɔnin nin ye hadamaden yɛrɛ de hadamaden don a tigɛnkan ni a perewu n'o y'a dalilu ye o de ma sɔrɔ fɔlɔ nka ɲɛ b'a la ka ɲini min ye wulikajɔ ye min ye octobre kalo tile 31 ye ka dugu jɛ novembre kalo tile gale la san 2025 i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Tatuji o filɛ nin ye Maɲina commune rurale fɛ wa o fana filɛ nin ye Bafulabe cercle kɔnɔna na Kayi région na n'i y'a lajɛ kunnafoni sanumanw kɔni y'a jira sa k'a fɔ nin tasuma in nin tɛ tasuma gansan ye tasuma ma wuli a yɛrɛ ye ka wuli tɛ tilese kuncɛ ka se ka taa tasuma don maaninfinw ka wɔsiji la n'o y'u ka cikɛ foro ye jɔn ko ala ko nin ye ko ye ko min n'a bɛnlen tɛ kɔrɔfɔ bɔ ka bin Maɲina sigibaw n'o ye faso ka cɛsigi minnu bɛ yen Maɲina kɔnɔna na olu kɔni kɛn bɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ sigi sen kan a ko a ɲɛ ka ɲini sɛgɛsɛgɛli ka ta ni ka ɲɛsin a ma wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye wa filanan tɛ maa min ka foro n'o halakilen filɛ nin hectare 2 bɔɲɔngo malo foro min ye maakɔrɔ min bɛ n'a bɛ wele ko Vieux Keba Sisɔkɔ ale de ka foro jɛlilen filɛ nin ye octobre kalo tile 31 k'a dugu jɛ novembre kalo tile gale la ka n'o fana bɔla yen hakilinajigi Patirikɛba ka fɔ la n'o ye Isa Jakite ye a ko novembre kalo dɔ tile 28 san 2023 tasuma o fana balila ka wuli foro dɔ fana na hectare 4 ani tila n'i ye o fana lajɛ o ye Sanbali Jalo kangu bɛrɛkan o bɛ Maɲina commune fana fɛ Bafulabe cercle kɔnɔna na o tasuma balila ka wuli kana n déconcentré sa Aïcha o tasuma balila ka wuli nɛgɛ kanɲɛ 15 fo ka taa se 17 ma maa ma tasuma donbaa ye wa tasuma a donbaga ma dɔn o fana bɔlen koyi ka bɛn alamisadonya dɔ ma novembre kalo tile 23 san 2023 i b'a ye k'a fɔ tasuma o fana wulila min ye maa dɔ fana bɛ yen k'o ka sokɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen jeni k'a ban a yɛrɛma Jankawu n'i y'o fana lajɛ o fana filɛ nin ye kilomɛtiri damadɔ Maɲina commune fana kɔnɔna na n'i y'a lajɛ Ɲamiya commune a b'o de fɛ n'i y'a lajɛ min ye Maɲinakaw ye bɛɛ lajɛlen kɔni ni kamanagan bɛ ɲɔgɔn na nin tasuma wuli min filɛ nin ye k'a ko ɲɛ ka ɲini yalima maajugu de ka baara ye nin ye wa ɲininkali bɔ mɛn ka kɛ nka min ye Maɲina sigibaw ye n'o y'a faamaw ye dɛ olu ko nin tasuma in bɛ ka don cogo min na tasuma ma wuli a yɛrɛ ye maajugu don o juguya don bɛnsɛnkonitiya don karisa ka foro a kɛra fɛn ye n tɛ fɛ a ka ye ɲɛna n bɛ taa tasuma don a la. Sinon, scientifiquement, on peut expliquer ça de façon scientifique. A bɛ se ka kɛ
mais non toi aussi non et ni ne ka problème est fait toi tu as un diplôme bien précis non mais ça toi tu as un diplôme bien précis mais moi j'ai été à l'école de la vie donc j'ai beaucoup de diplômes c'est tout c'est la différence entre nous j'ai été à l'école de la vie tu vas me dire que j'ai même pas eu le DEF c'est vrai mais j'ai été à l'école de la vie. C'est pas aucun problème ça. Les plus grands hommes du monde, à Tchamambala, il va sur le diplôme Tiboulou. Ahmed Sékou Touré qui a dirigé la Guinée pendant plus de 40 ans. Non, c'est un autodidacte. Je le sais. Il n'a pas été à l'école. En conjugaison et en faisant bien la part des choses entre les phrases, il va donc avoir ce garçon-là, il a un bagage intellectuel. Merde, oui. Merde. Nam. Ni oui, ça va y aller. Salo gabo l'éducateur du renouveau kono isa jekti aga fasiri. Wati naka wati mashe ko bita anda blaya. O bebe. Na ngule o malo la ko yi. Oui, réel ni ne avait réel de Madrid réel ni ou y beaucoup de la goyi ou you c'est donc Mbappé na a kukala jengene ayi waki yo ou you c'est pas quoi tu goyi la haula wala ou you gwa kataka na solution ta la tu sais comme beaucoup qu'on a que les charou là ne avait Paris Saint-Germain Clé j'ai été marqué nganaï. Ou y'a beaucoup de la 10 contre 11. Premier mi-temps ben. Au marché. Wa bi. Qu'est-ce qu'il gagne la bière? La menini a coup fallait donc ngolo la bi. En ils ont dit le bigo et Real tira, PSG tira, man ils ont dit le do. Alors moi défaité. Alors pour ben voilà. Alors pour ben éliminer. Ou tu sais Rojan? Ambe Gedebine Mary, ambe afu ça. Il t'a fait ko RCA. Ango na ko koloni ko e. Ni ala sona masini ambiye kana sa sema bro kro bi boko lu kala. Ahmed kumbi jawla minye mamutu surniye ale kumbe finya tulu kala la ka kuna foni lase boa kari dabatungara wa